yana nga se o bɛɛ lajɛlen ma an b'a daminɛ ni min ye o ye lesɔr ye faso ka fasadi sɛbɛn don a kumana a y'a jira k'a fɔ Mali jamana bɛ se ka lakana cogo min na an ka finitigiw ko min ye minɛn kuraw ye o dira olu ma a bi bɛn minɛn minnu bɛ yen n'o ye pankurun ye n'u k'a ma ko hélicoptère de combat ani minɛn minnu bɛ yen fana n'o ye minnu bɛ jateminɛ kɛ jamanaw hali ni dimɔgɔ panna an ka jamana kɔnɔ ka se k'a ye u k'a ma ko radar ko o caman nana ani fana hélicoptère kɛlɛkɛ hélicoptère o fila ɲɔgɔnna olu de nana min bɛ tali kɛ ka na di an ka finitigiw ma a jarala k'a fɔ an ka finitigi ɲɛmɔgɔw olu de taara minɛn ninnu kunbɛn nin bɛ min jira o b'a jira k'a fɔ an ka finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi n'olu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la ko minɛn minnu filɛ nin n'u bɔra Irisi jamana la k'a bɛɛ lajɛlen minɛn kurakuraw ye wa diɲɛ laban minɛn kuraw de don minnu bɛ kɛ ka bamacimaw kɛlɛ kosɛbɛ ko nin b'a jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u tɛna foyi t'u bali jamana in a lakanani na ka tɛmɛ ni minɛnw ka olu san limanaw ka di an ka finitigiw ma o de jaabi dilen filɛ nin ye minɛn kura minnu filɛ nin ye n'olu taara kunbɛn chef d'état-major général des armées général de division Umaru Jara ani finitigi ɲɛmaa caman olu tun bɛ a ko kɛnɛ ka lesɔr ka ɲɛfɔliw la a jarala k'a fɔ ni minɛn minnu filɛ nin ye minɛnw don minɛn kurakuraw ko minnu ma ko 4e génération a jarala k'a fɔ minɛn minnu don fana minɛnw don minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ sababu ye k'an ka finitigiw limanaw ka u dɛmɛ min ye bamaci wale kɛlɛli la a jarala k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 1 waatiw la su kole yɛrɛ su genge waatiw la a jarala k'a fɔ ni avion belebeleba in n'u kama avion cargo a falen minɛn na tewu n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye avion hélicoptère de combat fila ani radar caman olu de tun bɛ a kɔnɔna la olu de nana cun min ye Bamako yan nɔ limanaw a ko kɛnɛ ka a kɛra nisɔndiya ye kosɛbɛ a jarala k'a fɔ chef d'état-major général des armées n'o ye général de division Umaru Jara ye ale de taara ministre tɔgɔ la min bɛ an ka finitigiw ka koɲɛ kunna général colonel Sadio Kamara a jarala k'a fɔ hakilila jiginna limanaw nin y'a siɲɛ filanan ye ni minɛn ninnu a ka na ka tugu ɲɔgɔn na sabu ni maaw hakili b'a la min ye marisi kalo tile 31 tɛmɛnen in na ministre min bɛ yen n'ale b'an ka kɛlɛcɛw kunna colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ taara ani tɔnya ministre min bɛ yen n'o bɛ bɛn ni keleya kunna colonel Ismaila Wage olu taara minɛn dɔw kunbɛn ka kɔn bin ye minɛn kura minnu nalen filɛ nin y'a siɲɛ filanan ye limanaw minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Irisi jamana de la Irisiw ka minɛn dilanlenw don ka na kɛ sababu kɔni ye ka dɔ fara min y'an ka finitigiw olu ka wale kan wa nin ye fɛla ye fana fɛla min bɔra jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ walasa ka se ka Mali finitigiw Mali kɛlɛcɛw minnu bɛ yen ni limanaw i ka minɛn d'u ma i ka ko tɔ t'u ma o de ye ka jamanadenw an'u bolofɛnw ka bɛɛ lajɛlen lakana ko nin kɔni ye ka dɔ fara u ka galabu kan i n'a fɔ général de division Umaru Jara chef d'état-major général des armées ale y'a ɲɛfɔ cogo min na ko waati o waati kɔni limanaw minɛn ninnu ayiwa nin t'a bɛɛ wa dɔ yɛrɛ bɛ na ale ka fara nin kan walasa ka se k'an ka finitigiw k'u dɛmɛ u ka baara la i n'a fɔ Bɛnbanbile Dunbiya ale ye fasiri kɛ cogo min na an y'a sɔrɔ lesɔr kɔnɔna la limanaw ale lesɔr kelen in kɔnɔ a jaralen bɛ k'a fɔ finitigiw ka wulikajɔ bamacibɔmɔ kɛlɛli la ko tanika segi bana o tɛ maa to dɛ sabu a jarala k'a fɔ ko min kɛra mura yɔrɔ mura nin y'a siɲɛ filanan de Mali finitigiw ka wulikajɔ kɛ bamaci wale tigilamaw nɔfɛ min kɛra n'a kuma cayara murakaw fɛ yen ko a jarala k'a fɔ bamaciw de tilala ka segin ka na mura ko nka o ma foyi b'an ka finitigiw ka wulikajɔ la forces armées maliennes n'o ye fama ye k'u segira ka taa limanaw ka taa mura wulikajɔ fila n'o ye opération fila ye sanfɛ mugu ci u y'o de kɛ alamisa tɛmɛnen in na limanaw a kɛra sababu ye bamaciman a bɛ se maa 10 ni kɔ ma olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na olu la ko yadi agali ka cɛ gɛlɛn dɔ b'a la cɛ gɛlɛn min yɛrɛ ni u k'a ma ko Samir Al-Burhan faransi ka den don wa Tunisie ka den don fana sabu a bɛ arabukan fɔ a bɛ nanzarakan fana fɔ a jarala k'a fɔ ale kɔni bɔnɛna nin na sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 16 waati min na armée bɛ Mali finitigiw yɛrɛ bɛ communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ k'o ko in sɛbɛntiya limanaw jateminɛ de tun kɛra Mali armée fɛ k'a fɔ u tun ye kunnafoni sɔrɔ
k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ de ka jɛrɛ wɛrɛw de boloda jɛrɛ minnu bɛ yen i n'a fɔ katiba de masina ani Yad Agali ka jɛrɛ jɛkuluba ye n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans o tun bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan wa cɛ min filɛ nin n'ale fara nin ye ni o ye Yad Agali ka ciden don ale de tun nana Yad Agali tɔgɔ la limana o tun bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuraw de boloda ni o ye Samir al-Burhan ye ka tila ka ko jugu wɛrɛ k'o labɛn nka limanaw mɛnmɛn t'a la ni tora a la a bɛɛ lajɛlen ye kelen o de la armée ye wulikajɔ min kɛ avril kalo tile 14 kungokolon min bɛ yen n'u kama forêt de Gangel ani Mura yɛrɛ cɛ a bɛ taa kilomètre 10 ɲɔgɔnna de la a kɛra sababu ye armée ye gosili dɔ kɛ gosili min ayiwa a damaja bamaciw la dɛ min ye a bɛ se maa 10 ani kɔ ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen tora sisi la walasa armée ka communiqué la halisa a yala k'a fɔ yɔrɔ minnu filɛ nin ni katiba de masina ni Yad Agali ka jɛkuluba in GSIM o tun bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔnw de boloda wa o tun bɛ fɛ ka bamaciman minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ Yuwaru Tɛnɛnkun Jɛnɛ Gangel Mayatak ani yɔrɔ wɛrɛw la dugu minnu bɛ yen n'o bɛ nin yɔrɔ ninnu kɛrɛfɛla la k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka kunnafoni minnu di dɛ armée y'a bɛɛ lajɛlen de mɛn ka sɔrɔ ka wuli u kama a yala k'a fɔ armée kelen ka kunnafoni la min ye u ka bolofara min bɛ yen n'o ye groupement tactique interarmes opération kɛlɛtigi ayiwa olu fana ka wulikajɔ la a jarala k'a fɔ armée limanaw yɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ jamana camancɛ la i n'a fɔ Benena Manjakui Mafune Banka Bobo Sanjugu Sialo Miani Masatomo Daga Sankari Daga Kala Daga Jamakan Bele Daga Sunekule Kungu ani Lanfiala jamanaw ni dugu minnu bɛ yen ni a yala k'a fɔ bamaciw fana ka wulikajɔ an'u ka ɲaga dalen don nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ armée ka laɲini ye min ye o ye ka nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen furan ka jɛ pasi walasa min ye bamaciw ye u bɛ se ka kɛlɛ fu dagayɔrɔ labanw na armée ka communiqué la halisa a y'a jira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen in na nɛgɛ kanɲɛ 11 waatiw la yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko Nunpel Tɛnɛnku mara kɔnɔna la ko nka armée a taara bɛn jan dɔ fana kɔnɔ jan min n'o ye engin explosif improvisé ye ayiwa mugu minnu bɛ yen n'a bɛ don dugumakolo jukɔrɔ o kɛra sababu ye an ka finitigiw yɛlɛla o kan maa 3 o kɔni ni tor'o la maa damadɔ olu fana joginna an bɛ dugawu kɛ ala ka u dayɔrɔ sumaya ala ka a kɛ fari jagabɔ ye limanaw an ye nin kunnafoni ninnu sɔrɔ lesɔrɔ ale kɔnɔ sɔgɔmada in na ni o bɔra yen la sentinelle an bɛ don a kɔnɔna la a kumana limanaw sentinelle y'a jira k'a fɔ ko a bɛna fɔ bɛnbaliya dɔɔni kɔni bɛ Mali polisiw ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi sentinelle ka kuma don dɛ k'a sababu kɛ mun ye ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu de b'a a ɲini ka forobaca polisiw ka baara don a jarala k'a fɔ polisiw minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ka bɔ u ka baara yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ min ma ko mutation a bɛ kɛ sababu ye a bɛ gɛlɛya dɔw ma a bɛ kɛ sababu yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ ban bolo da ko siratigɛ ninnu na ko nka nin waleya min filɛ nin n'a bɛ senna polisi kɔnɔna la bi o bɔra yen min ye ko wɛrɛ o nana tugu a la n'o ye polisiw ka tali min kɛra kɔsa in na o kɛn bɛ gɛlɛyaba ye ani hali polisiw yɛrɛ tɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma ani k'a fɔ ka baaraw ta ɲɔgɔn bolo kunnafoni ko nasira la o kɛn bɛ gɛlɛyaba de ye polisi kɔnɔna la bi sentinelle ka fɔ la a sentinelle kelen a y'a jira k'a fɔ polisiw ka ɲɛmaayaso minnu bɛ yen ko kɔsa in na ayiwa olu de ye a fɔ ko bɛ polisi dɔw ka olu bɔ u jɔyɔrɔ dɔw la ka taa n'u ye yɔrɔ dɔw la a na kɛ o ma bɛn maa dɔw ma fo a nana kɛ sababu ye bɛnbaliya yɛrɛ don bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko a yɛrɛ misali ye mun ye kɔsa in na communication kɔnɔna la a jala k'a fɔ polisi dɔw bɛ yen yɔrɔ jamanaden dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kun fɛla ta polisi ninnu dɔw ka ye u ka commissaires la kɛrɛnkɛrɛnnenya la 9e ni 5e ninnu ka jarala k'a fɔ polisi dɔw olu bɔra yen nɔ ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ ko jamanadenw caman yɛrɛ k'olu ye tɛgɛrɛ fɔ o la kosɛbɛ sabu ko a bɛnna u ma ka sababu kɛ u ka tɔɔrɔ kun bɛ se sigidalamaw ma limanaw ni o nana kɛ o a fɔra ko i ka bɔ arrondissement dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la n'o ma bɛn i ma ka tila ka o ko kɛ bɛnbaliya ye tuguni ko polisi ɲɛmaayaso tilara k'a ɲini fana ko commissaire de police minnu bɛ yen yɔrɔ polisi minnu bɛ yen n'o bɛ bɔ ka taa
min ye yala la momoni la n'o ye patrouille ko commissaire de police dɔw bɛ olu ka bila a kulu ninnu kɔnɔna la k'u fana kɛn bɛ gɛlɛyaba de ye polisiw ka kulu kɔnɔna la bi sabu commissaire de police yɔrɔ olu dɔn bɛ ni commissariat sigili ka bila commissariat kɔnɔna la ko nka ka bɔ ka bila polisiw yɛrɛ fɛ ka taa patrouille la k'o kɛn bɛ o hakilila min talen filɛ nin polisiw ka ɲɛmaayaso fɛ ayiwa sentinelle y'a jira k'a fɔ o kɛn bɛ gɛlɛya ye bi ka fara o kan kɔsa in na polisiw ka tali min kɛra n'o ye polisi denmisɛnninw ye k'o fana kɛra mankan dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre ani direction générale de la police a kɛra furukufuruku ye u ni ɲɔgɔn cɛ sabu ni ministre y'a jira k'a fɔ ko baara in kɛra a ma ɲɛ direction générale de la police y'a jira k'a fɔ baara kɛra ko namara foyi ma k'a la k'o kɛra fɔɲɔgɔn ye kunnafoni ko nasira la sabu n'a fɔra ko kunnafoni kan ka di sira min kan a ma di o kan f'a taara di yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ limanaw bɛnbaliya bɛ o yɔrɔ la walasa a jarala k'a fɔ polisiw ka ɲɛmaayaso yɛrɛ dama a sera sa u yɛrɛ ka u ka kunnafoni di da kelen na a ka dɔn k'a fɔ kunnafoni bɔra yɔrɔ min na nka bɛɛ b'a di i ta fan limanaw o bɛ fɔɲɔgɔn ko fɔ dɛ an b'o la waati min na a jarala k'a fɔ Bamako yan lakanabaliya fana bɛ ka i sɔn sabu min ye ko min bɛ tali kɛ a jarala k'a fɔ Bamako yan ko ka taa bin mɔgɔ kan tilegandirindiri ka bolofɛn darakɛ la juma tɛmɛnen avril kalo tile 15 o sufɛla fɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw la ko bin taara kɛ dɔ kan limanaw k'ale maa dɔw bɛ yen minnu ye marifatigiw ye o waati y'a sɔrɔ nin mankan bɛ sen na waati kelen fana o yɔrɔ kelen la ye nɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw tɛmɛnen ni sanga 17 ye ko bin taara kɛ maa dɔ fana kan limanaw o yɔrɔ kelen na yen nɔ k'a sɔrɔ dun polisiw olu dun bɛ ɲɔgɔn sama la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filɛ la sentinelle ale de ye nin fɔ limanaw o mana bɔ yen soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔna la politikiw kuma bɛ a kɔnɔna la sabu a jaralen bɛ k'a fɔ min ye URD ye n'o ye Union République pour la Démocratie Soumaïla Cissé ala ka hinɛ a la o ka tɔn don tɔn min bɛ yen n'a tora tiɲɛ ye nin tɔnden ninnu fɛ Soumaïla Cissé ale ye tɔn in to tiɲɛ ye ko nka a jarala k'a fɔ tiɲɛ min filɛ nin n'a tora Soumaïla Cissé kɔ bi tiɲɛ in a tilali kɛn bɛ baara ye sabu tɔnden minnu bɛ yen n'olu bɛ Soumaïla Cissé kɔ olu ma bɛn ko la f'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ sariya ɲɛma a jarala k'a fɔ sariya ye kiiri min tigɛ n'o ye commune 5 tribunal ye ka tiɲɛ di min ye Gwanyo Kulubali ma Gwanyo Kulubali a na kɛ bi tarata avril kalo tile 19 ale kan ka sigi a ka masakɛ sigiyɔrɔ la n'o de ye URD ɲɛmaayaso ye ko nka a bɛ sigi nka limanaw a kuma tan tɛ dɛ soir de Bamako ka kuma don yɔrɔ kɛlɛ a kɛn bɛ kɛlɛ yɛrɛ da kelen yɛrɛ URD kɔnɔna la sabu tɔnden minnu bɛ yen n'olu bɛ professeur Saliku Sanogo nɔfɛ ani tɔnden minnu bɛ yen n'olu bɛ Gwanyo Kulubali nɔfɛ olu tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ bi ka sababu kɛ mun ye min ye Soumaïla Cissé ale kɔni fatulen kɔ limanaw a ka politiki tɔn in URD ayiwa ɲɛma danga min bɛ yen n'o ye professeur Saliku Sanogo ye waati dɔ kɛra Gwanyo Kulubali nɔfɛ jamaw olu tun y'a ɲini k'u bɛ congrès extraordinaire kɛ congrès in Gwanyo n k'a fɔ professeur Saliku Sanogo ka maaw ma sɔn o ma a nana kɛ samasamani ye f'u y'a ko cɛ ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ congrès kɔni kɛlen congrès y'a jira k'a fɔ ko ayiwa sebaaya n k'a fɔ ɲɛmaya o bɛ ta ka di Gwanyo Kulubali ma o de kɔni ma bɛn min ye professeur Saliku Sanogo vice président ale ma fo a ye maa dɔw ɲangi politiki tɔn yɛrɛ kɔnɔ a ye dɔw yɛrɛ gɛn pewu k'a fɔ k'olu tɛ tɔndenya yɛrɛ la bilen limanaw tilala k'a ko cɛ ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ sariya de filɛ nin ye n'o ye commune 5 tribunal ye ka min ye tiɲɛ di Gwanyo Kulubali ma Gwanyo Kulubali tiɲɛ dilen a ma a fɔra k'a fɔ professeur Saliku Sanogo ko ale kɔni ale bɛnna sariya ɲɛkɔrɔ ko a kan ka sefa wari 500 sara n'a ma ɲɛmɔgɔya in bila don o don fo ka se tile 3 ma limanaw o de ko bɛ senna a jarala k'a fɔ bi tarata in kɔni ko Gwanyo Kulubali a na kɛ ale na sigi a ka siège kɔnɔna la n'o ye URD a ɲɛmaya yɛrɛ ye ko o senfɛ wele bilalen don ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u ka ye a ko kɛnɛ kan ko nka limanaw a bɛ n'a fɔ a mankantan tɛ dɛ sabu a ko in a furukufuruku b'a la soir de Bamako kelen ka kuma na politiki tɔn min fana bɛ yen ni o ye Adema PAJ ye Kulukorokaw fɛ yen ko a bɛ n'a fɔ Adema fana ale bɛ ka sɔsɔli kɛ a yɛrɛ ka sariya dilanlenw na a jarala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Adema PAJ min ye Kulukorokaw fɛ yen ko u ka ɲɛmayaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min bɛ yɛrɛ bi n'ale de ye politiki tɔn in a samasenba ale de b'a ɲɛmaya la bi Mari Macha Jara comité exécutif national o ɲɛma don
ko tɛgɛden ŋɔni ɲɛsin bɛ ale de ma bi jalaki min bin b'a kan nga fɔ soir de Bamako ka fɔ la o de k'a fɔ u bɛ to ka jɛrɛ minnu kɛ n'o ye conférence de sous-section ye ko o conférence de sous-section minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ dɛ ko olu o bɛ ɲɛnamaya u ka secrétaire général minnu bɛ yen n'olu bɛ sous-section ninnu kɔnɔna la o secrétaire généraux dɛ a jala k'a fɔ k'olu de tɛgɛ ko mɛn ka bɔ nin baara la parti yɛrɛ ɲɛmaya so de kɛ mɛn ka wuli ka jɔ k'i nin don o ko la n'a fɔra ko secrétaire généraux bɛ baara minnu kɛ ko ayiwa parti yɛrɛ ɲɛmaya so tan bɛ i sen don o la ayiwa k'o ye sariya sɔsɔ ye a jarala k'a fɔ Mari Macha Jara n'a teri dɔw i n'a fɔ Fanta Madi Traoré ani Ali Sempara a n'a ɲɔgɔnna caman olu de ko tɛgɛden ŋɔni ɲɛsin b'o mɛn bi u bɛ ka baara kɛ baara min bɛ yen n'o ye ayiwa n k'a fɔ adima sariya sɔsɔ yɛrɛ ye sabu a ko kan ka tɛmɛ cogo min na sariya ɲɛkɔrɔ u tɛ k'a kɛ ten ko tɔnden dɔw bɛ yen nin kɔni kɛ bɛ dimi ko ye olu bolo bi nin b'a jira k'a fɔ fana limanaw ma a bɛ se k'i sigi ni gɛlɛya ye don nataw la adima PAIJ ale kɔnɔna la kunnafoni fila an ye nin bɔ soir de Bamako ale kɔnɔ o mana bɔ yen l'indépendant an bɛ don a kɔnɔna la a kumana limanaw kuma damadɔ bɛ l'indépendant kɔnɔ an b'a daminɛ ni min ye o ye ko kalo 5 kɔfɛ yɔrɔ sira kura min filɛ nin n'a jala Yirimajɔ n'o babili don babili ko kalo 5 kɔfɛ a dilalen ayiwa cakɛda minnu bɛ yen n'a baara dira olu ma n'o ye entreprise Razel ye k'ale n'a baarakɛɲɔgɔnw a bɛ n'a fɔ ayiwa nafoloko kɛmɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ bi sabu nafolo min dira k'a fɔ baara in ka kɛ a na kɛ dɔw bɛ olu ma u ta sɔrɔ indépendant ka fɔ la kalo 5 baara kɛlen kɔ k'a ban pewu n'o ye Yirimajɔ a siraba in ye sira min filɛ nin n'o dɔ bɛ bɔ Yirimajɔ Tour d'Afrique la ka n'a bila ayiwa yɔrɔ min bɛ n'o ye Musabugu ye dɔ fana bɛ bɔ Bamako 3e point na ka taa bila u bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na o ye babili in ye sira in a na kɛ a laɲinina kabi san 2018 ala ka hinɛ Ibrahim Bokar Keita jamanakuntigi a waati ale de y'a sugubulo ɲini k'a bila sen kan siraba min bɛ yen ni tani ka segi fila don deux voies ayiwa a bɛ RN6 a b'olu kala ɲɔgɔn na ani fana yɔrɔ kunbɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye RN6 ye ka bɔ Yirimajɔ Tour d'Afrique la ka na RN6 la ka sɔrɔ ka bɔ 3e point la ka na ɲɔgɔn kunbɛn Yirimajɔ ale fanfɛlaw la sira in kɔni a sugubulon dira min ye entreprise Razel de ma min ye miliyari 32 ɲɔgɔn na kalo 18 o de tun kan ka kɛ a baara la indépendant ka fɔ la indépendant kelen ka fɔ la halisa a jarala k'a fɔ sira in ayiwa a dilali la min ye baara tɛmɛna yɔrɔ ni baara bɛ daminɛ sisan i b'a sɔrɔ sugubulo bɛ di min ma baara cakɛda bɛ di min ma i b'a sɔrɔ a kelen tɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fan dɔ bɛ yen a b'o di baarakɛla wɛrɛw ma n'a bɛ fɔ min ma ko sous-traitance a jarala k'a fɔ entreprise Razel ale de ni a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen i n'a fɔ Joker Sall ani min ye Gina Sall a n'olu de ye jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ a jarala k'a fɔ Gina Sall min filɛ nin ye dɛ ale de baara min dira ale ma o ye siraba min bɛ yen ni tani ka segi fila don deux voies ka bɔ Tour d'Afrique la ka na Yirimajɔ ani siraba min bɛ yen ni tani ka segi fila don ka bɔ pont sabanan na ka n'a bila babili in na o baara dira Gina Sall ma baara in kɔni kɛra k'a ban pewu Gina Sall ale fɛ a jarala k'a fɔ baara bannen sa a tɔ tɛ nafoloko yɛrɛ ye sa wa limanaw an jɔn bɛ o de kɛnɛ ka bi kunnafoniw y'a jira k'a fɔ entreprise Razel ale n'a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye min ye Joker Sall ani Gina Sall ye ko na kɛ nafoloko b'u ni ɲɔgɔn cɛ nafolo min bɛ yen n'u bɛnna o kan o kan ka di ko hali sisan ko juru bɛ Razel la a ma se ka nafolo ninnu sara a jarala k'a fɔ Gina Sall yɛrɛ ko a ka miliyari 1 ani miliyɔn 300 o bɛ ka laɲini bi o sen tɛ ka sɔrɔ o mana bɔ yen a jarala k'a fɔ ko Gina Sall k'a ye wele bila cɛ dɔ fana ma n'u kama ko George Fadoul ale ye Libanais limanaw Joker Sall a na kɛ o ɲɛmaa ye ale ye ayiwa k'a ye layidu min ta ayiwa layidu in k'a ma se ka dafa indépendant ka fɔ la a jarala k'a fɔ ko ayiwa Razel a n'a baarakɛɲɔgɔn ye n'o ye Joker Sall ye k'u ye u taara u ka comptabilité la ka taa fɔ k'a fɔ k'u ye nafolo in sara ko k'a sɔrɔ don Gina Sall ka
ale y'a ka papiyew lajɛ a y'a sɔrɔ k'a fɔ nafolo foyi ma sara a ko siratigɛ la o de la min ye George Fadulu ye n'ale ye Libanais ye ayiwa ale kɔni jalaki bin bɛ ale ka bi a n'a baarakɛɲɔgɔn fila in n'o ye ayiwa Arazel ani Jokel Sall ye u ka se ka Gina Sarr u ka wari d'a ma sabu a jarala k'a fɔ o Gina Sarr tɔgɔ in fana baarakɛla caman de bɛ bi minnu ka juru bɛ o la olu fana jɔn bɛ k'u ka nafolo kɔnɔ a ma kɛ fanfila tiɲɛ sa wa Ablaye Jara Limanaw ale de ye fasiri in kɛ an y'a bɔ l'indépendant ale kɔnɔ o mana bɔ yen ale l'indépendant kelen in na Limanaw ko tɛgɛrɛ ka fɔ Mali douanier ye sabu u ye baaraba damadɔ kɛ ka tugu ɲɔgɔn na waati kunkurunin kɔnɔna la a jarala k'a fɔ dɔrɔgu cɛjugu min bɛ yen Limanaw k'u ye tɛgɛ kɛ o la ani sanu caman min ye douane ale ka wulikajɔ kɔnɔna la a jarala k'a fɔ direction des enquêtes douanières ayiwa ko tile 3 kɔnɔna la u sera ka nin baaraba in kɛ walasa maa minnu bɛ kunnafoni kalama a jarala k'a fɔ inspecteur des douanes Jagel Jakite ayiwa k'olu ye tɛgɛ kɛ min ye cannabis o biriki 877 ani 77 ani sanu plaquette 59 ɲɔgɔn na fo ka taa se baguette explosif n'o ye mina dɔ fana ye ale fana bɛ to ka foron de Limanaw a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ o 4,000 ani 860 ani 8 ɲɔgɔn na ayiwa ko u y'o fana minɛ a baara in bɛɛ lajɛlen kɛra avril kalo tile 10 a n'a tile 14 de ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra Kati Kajana ani Bamako yan nɔ a jarala k'a fɔ cannabis min filɛ n'o ye ɲɛnaminifɛn ye ale min minɛna ko n'i y'a falen nafolo la ayiwa Limanaw a dagosi ka bon dɛ k'a bɛ se $900,000 ɲɔgɔnna ma o mana bɔ yen n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye sanu min fana n'o minɛna ayiwa Limanaw k'o fana bɛ se $200,000 ɲɔgɔnna de ma ko Mali douane u ka wulikajɔ a kɛra sababu ye ayiwa min ye Maɲanbugu fana commune 6 la min ye baguette explosif o 4,000 ani 860 ani 68 ɲɔgɔn na u sera ka tɛgɛ kɛ o fana na nin bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni ɲuman dili min ye an ka douane ma u bɛ min di ɲɔgɔn ma fo ka taa tɛgɛ kɛ a ma kofɔlen ninnu na Limanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ ayiwa l'indépendant ale kɔnɔna la aw bonya bɛ nin kunnafoni an b'a kuncɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye Limanaw ka jira k'a fɔ nin tɛ kunnafoni duman ye dɛ sabu ko nin ye muso dɔ de ye muso min ni Limanaw ale kɔnɔna a den fitinin ayiwa u bɛɛ lajɛlen fatura Ala ka wele sera u ma ko nka Limanaw waleya in kɔni kɛra a kɛra sababu ye an ka kɛnɛya tigilamaw olu ka baara ɲɛdɔnbaliya a na kɛ o de kɛra a sababu yɛrɛ ye sabu k'u ma sɔn ka musolaka in Madame Kulibali Lala Kone ayiwa ma sɔn ka u mago don a la fo a nana wolo saya yɛrɛ la a jarala k'a fɔ waleya in yɛrɛ ayiwa a bɛ maa caman kɔni dusukun kasi kosɛbɛ an ka faaba la Bamako yan nɔ musolaka in Madame Kulibali Lala Kone k'a to jiginni de senfɛ ayiwa Limanaw a jarala k'a fɔ a ma se ka dɔgɔtɔrɔw ma se ka u mago don a la hôpital Gabriel Touré la o de kɛra sababu yɛrɛ ye a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw olu caman nisɔngoyara a ko siratigɛ la Limanaw yɔrɔ yanni baara in ka daminɛ a na kɛ a tun bɛ Amdalaye maternité de la u y'a ta ka bɔ yen ka taa n'a ye hôpital Gabriel Touré la ko Madame Kulibali Lala Kone a ka fatuli tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra dusukasiba de ye sabu k'a ye k'a fɔ musolaka ayiwa ale bɛna yɛrɛ sɔrɔ kɛ waati minnu na n'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔw b'a a ye k'a to yen Limanaw a ka bana bolo walima a ka jiginni bolo tiɲɛ yɛrɛ la ko a ma bɛn maaw ma fo ka na saya yɛrɛ b'o la i bɛ se ka fɛn min kunbɛn Limanaw i k'a kunbɛn joona yanni a ka taa wolo ko wɛrɛ la ko Madame Kulibali Lala Kone ale ta de kɛra o ye a ma ku a la a ma ku a den na ko a tolen filɛ nin muso kɛlɛ la nin cogoya la Limanaw ka sababu kɛ dɔgɔtɔrɔw olu ka ko ye k'a to yen Baba Danbele Limanaw ale de ni fasiri kɛ dɛ an bɛ dan sigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakale aw ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ musolaka in na a n'a den fitinin an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna kunnafoni gafe kura minnu mana bɔ an n'u lakale aw ye ladiriya kɔnɔ